Baby, I'm here for my chair. No, she already for my mom. Baby, you're for a chair. Maybe for a chair. I learned to fair Katana for my food. Telephone us up. When you gonna be on my bed again? I can't want to care so. Oh, judge no, thank you. Name banning. Puis pour me fier ça on est permanent. Mais à partir de la semaine prochaine, hein, mais Gilbani me comment tu vas faire à quoi que tu vas me mettre nous réame. On est revêta de me temps président de moi de cadia. Negata doron et parons année. Ah, si. Tu dois te mettre en parler. Kadjando. Ay mumani jadore budu. Hein? Mum kadiyere. Min kadiyere. Bon, c'est des. Okay, et nous faut me finir par faire les données. Okuma igara kelifa. John? Kelifa fatobeng. Boyfriend. Allez, quel est le livre d'Akumi Jimesa? Ouais, une crème lèvre de Yala, mon assure avec Don Dala. Oh. Il n'y a sans on y la fière alors. Bah, courant de Galeno way. Am bodo ma be ni courant. Am bodo be ni courant de jog courant de gami. In ala che de la na so courant ya. Asi. Atene na ala cha be ni ericha. OK ça. Bon c'est ça il a fait là. J'espère qu'il a fait là pour goina. Problème tal. Antida. Abon fora fora. Follow fa ni mai. Da be ngi kuma chama fola. Ayisa. Akai no sa. Bana da. Biga itela tela ava jeni. Ah, nga ta $10 sa si iri flega. Ma ben na nyongo ku fanga kwengen no ibino go dem sen. Oh, okay to. Oh, ya aku ben ke. Mama me je oublié. Ah, kia gae. Ere ni na no. Et puis nga di sa fa ya di duguma se ma ya gae. O ya ngata. Et puis finalement ga washi. Anta singiri ngata parce que be washi go kuma mina ni. Si orang bandit di mana kau? Ayo, ni apa ni? Tahu? Motor lapa kan ada? Nasi ya doyan tanah mana? Tengket. Orang ni sih ni. Ama. Ya, cukup ni. Kita jaga buat serafere. Tengket tak buat serafere. Ni betul buat juga dulu kara apa dulu? Nama, inshallah ni sih tengok aja semua. Mana kau ada yang ni kulu kau nak gang. Aku kata mana mau ni buat je tak boleh nak kulu. Gora cuma main. Nama saya ni mafia na. Am tahu, Messi sana itu aku. Ya faham, na am pernah pipi, na am benafen belat mana. Am tahu mana era ya parona. Uwe, c'est que orang kau usah apa. Kau bon, tengah tiba. Merci. Ada. Oh la la. Bon. Itu mina leba apa yang nama? Ku akan kono sampai. Kamu ni bala. Antu kau war leba apa tu? Kau kono sampai. Wani ya karan John Tatoi. Asi. Nte kalawan ciala de afogo fasi. Foi te gen du ngona itemi kalama ibire kamal demni na fo mo gom tikodo. Karabi na ni soro yandu. Agogo ni na ngia le san. Ai nte yele san fe. Iba foi kuma noro ka bagulo ladi. Ana bori nyana yaw. Iba do ibni jone de dara ko fasi. Karabi na ni soro yandu. Abeni Allah ci karabi na ni soro ya. Nana na ibata agate songa de gatoro gabu. Ate to songa du. Abi ta gati digimi ya mire kono. Sami ga to lena kui. Kana kala blan to lena de. Aywa.
Karabina ni sɔrɔ ya bɛɛ ni Ala ni kira cɛ. N'a kɛra min ye kɛ a tɛ fɔ i yɛrɛ kɔ. I yɛrɛ b'i ni yɔrɔ sɔrɔ a la. Ne ka fɛn t'a la dɛ. An ye gardien gansan de ye. Ne ka fɛn Gardien gansan. A n'a ma bɔ e ɲɛna yan. A n'a ma bɔ e ɲɛna yan. Ɔ i bɛ dɛsɛ k'o fɔ ne ɲɛna Kara ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka sɔrɔ a ɲɔgɔn fana fila tɛ. Ne ma fɛn na sisan ko a siri dɔ. A si ye jɔn ye? Ne t'a si dɔn. Ne y'a ni Kara de ye yan. E t'a dɔn. E bɛ Kara somɔgɔ bɛɛ dɔn. N'i ye mɔgɔ wɛrɛ min tɛ Kara ka mɔgɔ ye i b'o dɔn. Kalabanca de b'i la. Mais Kara bɛna ne sɔrɔ yan bi. Kan meme. I yɛrɛ sɔnni ninnu bɛ ka diya ne ye. N bɛna tila k'u tigɛ. Au fait o don o yɔrɔ ne ye 15 000 di ne ma ne taara kɛ k'an ka tɔn cɛ wari sara. Awɔ. O ma bɔ ou bien? Ayi comme lundi ne bɛ taa tɔn sigiyɔrɔ la. Lundi? Oh, ok. Mardi fana ne bɛ taga tɔn sigiyɔrɔ na Safinɛni. Mardi fana Safinɛni? Ah, o tɛ pour lundi ni mardi dɔrɔn tɛ. Lundi ni mardi tɛ dɛ. Lundi, mardi, mercredi ye balimaya tɔn ye. Balimaya tɔn mercredi. O tile saba dɔrɔn tɛ. Mais jeudi b'a la o. Jeudi? Mercredi mana bɔ jeudi. Jeudi ye teriyani. Teriyani? Teriyani cogo di? Ni teriw minnu jɛra ka tɔn sigi ɲɔgɔn fɛ depuis an ka dɔgɔ o tɔnni. Aw denmisɛnnama ka jeudi? Jeudi. Ayiwa. O bɛ bɛn o. Vendredi fana dun. Vendredi fana? An ka écoledenya tɔnni. Écoledenya tɔn? Aw écoleden damaw? An écoleden damaw depuis an donna école la an ni minnu jɛra ɲɔgɔn fɛ an ye tɔnni min sigi o tɔnni. Ayiwa. N y'a mɛn sa. N y'a mɛn. Samedi y'an ka tɔn cɛ. Samedi ye tɔn cɛ? Dogo. Vendredi dimanche fana ne bɛ taga kɔɲɔyɔrɔ la. Ne taara sɔgɔma kɔɲɔyɔrɔ la ne bɛ n to yen ka taa denwuluyɔrɔ la wula fɛ. Ne ko wagati jumɛn bébé e bɛna temps sɔrɔ k'i occuper ne yɛrɛ la e yɛrɛ k'a jateminɛ wagati kelen jumɛn? Ni bɛɛ ko ne tɛ ka occuper la ne yɔrɔ taga fɔ dɔrɔn ayi mais yɔrɔ taga fɔli tɛ o e bɛ k'i jateminɛ lundi e ko que o ye tɔn cɛ ye mardi i ye dɔ fɔ mercredi i ye dɔ fana fɔ jeudi i ko teriyani vendredi i ye dɔ fɔ ko samedi i ye dɔ fana fɔ dimanche fana ko denkulu ni chéri o tuma jɔn bɛna tobili kɛ ne ye sisan o kɔrɔ kɔngɔ ka ne faga sa kɛ o t'o ye bébé i fana sa kɔngɔ b'e faga cogo di an bɛ taa restaurant na kɛ restaurant na ou e t'o dumuni ninnu fɛ yan ayi ne b'o dumuni fɛ mais ni mɔgɔw y'a ye e tɛ ka tobili fana kɛ gabu kɔnɔ yɔrɔ ko n cɛman u b'a fɔ nin ye furu suguya jumɛn ye donc e bɛ fɛ ne ka don gabugu sisi kɔnɔ ka n tɛn tiɲɛ ani n ka parfum kasani ninnu wa ayi ne m'o fɔ dɛ ne bɛ parfum minnu san ka n kasa diya n'a ye e yɛrɛ b'a dɔn o da ka gɛlɛn ani n ka wusulanji ni fɛn ninnu ani n ka finiw ne bɛ taa don cogo di ka na n tɛn tiɲɛ n'o ye i fana k'a lajɛ sa papa n'o faamuya sa n'o bɛɛ faamuya o i ma faamuya parce que e yɛrɛ bɛ cogoya min na ne ye e ne bɛ nisɔndiya de ne yɛrɛ ne bɛ fɛ e tɔ ka ɲa mais hali n'an bɛ fɛɛrɛ dɔ kɛ vraiment kɔni o semaine in t'a accepté sa o kɔfɛ n bɛ don gabugu kɔnɔ ka tobili kɛ ka di voilà ne ko ten problème t'a la n m'a accepté o la a nata na an bɛ to ka taa restaurant na ka dumuni chéri n sen digidigi dɛ n sɛgɛnnen don n sen ninnu k'i sen digidigi i jɔ bébé wuli an ka taa so kɔnɔ ka taa so kɔnɔ wa wuli an ka taa so kɔnɔ an sigilen bɛ an ka fɛn kɔnɔ yan k'an ka taa so kɔnɔ an ka taa so kɔnɔ na ba in na n b'a ɲɛ f'i ye na a kɛ to wuli ta an ka chaise ta mais mun bɛ yan nɔ wuli sa n b'a ɲɛ f'i ye sa wuli ta sa wuli an ka taa so kɔnɔ n b'a ɲɛ mais mun de bɛ yan na ba in na n b'a ɲɛ f'i ye na masa
sɔrɔ yan ala sɔnna fayi an tɛ ka yɔrɔ puta ko mam ta mun na dala ne ko i ko k'a ka yɛlɛ sanfɛ a y'a sigi a bɛ sɔrɔ fiɲɛ minɛ de ka d'a ye mam ta o ta funteni bɛ kɔnɔna la bɛ mun de la yan nɔ jɔn kun b'i kɔfɛ jɔn kun bɛ nin kɔfɛ cogo di kara n ko jɔn kun b'i kɔfɛ n taara n cousine bila an cousine de kun don a nana foli la o tuma e b'i sigi o yɛlɛma-yɛlɛmali la yɛlɛma-yɛlɛmali e b'i siden o la e ye ŋɔmi de ya n ko jɔn kun b'i kɔfɛ kara mago b'o dɔrɔn de la ne k'i ma ko cousine de kun don a nana foli la an fɛ yen nɔ o mun kɛra e cousine e ni ala cɛ nin ye cousine ye e ka gardien bɔra ka min fɔ ne ɲɛna sa ni e ye min fɔ o ye kelen ne ka gardien ye mun fɛ Botakoma m'a fɔ ko nin den nin siri e bolo yan ayi a m'o f'i ye Botakoma tɛ nin dɔn yɛrɛ ayi i b'a sɔrɔ ne de ye nkalontigɛla ye sa i bɛ da gardien dalakan de la i tigɛra ne la nin t'o ye e Botakoma a ma se k'a wele o a y'a fɔ de o ayi ne b'a wele dɛ ne ye wele i y'i jɔ n'i cousine dɔ i kun y'i jɔ ne k'a f'u ye ayi ne ye wele i y'i jɔ e k'i jɔ bɛn e de m'a fɔ ko Botakoma ko a y'a fɔ Botakoma ko ni sira ne bolo yan ne b'o f'a ɲɛna dɛ e m'a fɔ mais Mamita e ni ala ni kira cɛ e m'a fɔ ne kɔni m'a fɔ e m'a fɔ Mamita n lamɛn sa i ɲɛ bɛ nin na kɛ bi de nin nɛn tɛ se awɔ e ka nin to a yen bi ni ala cɛ nin nɛn tɛ se Mamita ne k'i ma i k'i hakili sigi e bɛ i bɛ ci yɛlɛma mun kɛra Karake ne tɛ n siden ko hakili sigi la mais ne k'i ma ko n e cousine bɛna don ne hakili ye barama de k'i b'a sigi tasuma sanfɛ wagati min ka di yan ne hakili t'o ye koyi ne de m'a fɛ ko n cousine i don bɛ min na i b'o de la i bɛ min na de i b'o de la Mamita ne de kun ko k'i ka na bi yɔrɔ ne de kun ko k'i ka na yɔrɔ bɔn taga bi ne tɛna Mamita a kɛra cogo di Botakoma na nɔfɛ mun kɛra n dɛmɛ n ka yɛlɛ ni tantɔ an ka taa sanfɛ i kɔnɔ fa bɛ min dimi oyi kara ya yɔrɔ jumɛn an ka taa k'i jɔ kɛ tɛ se ka jɔ an ka taa i ka ti allonge i bɛ bɔ i nɔnɛ y'a kɛ e kara minɛ sa jɔ sa kara den minɛ sa koyi non an ka débrouiller ka taa sanfɛ awɔ ayi ta ni dun an bɛ taa so kɔnɔ D'abord, c'est bon. Moi, je vais aller là. Ok, c'est bon. Tu as là, c'est bon. Oui. Là. Mamita, toi aussi. Kara ka taa so kɔnɔ. Soɲɛ kɔnɔ na. Ayi, an ka taa bɛn. I de b'a dɔn i kɔnɔ bɛ k'i dimi, i bɛ tila ka kɛ pɛrɛn-pɛrɛn. Han? Oui. Kara ne bɛna sa. I tɛna sa foyi tɛ nin sɔrɔ an ka yɛlɛ joona bɛn n ka docteur wele. Wari ne kɔnɔ ne den bɛna sa. Den tɛ sa an ka taa sɔrɔ. Ça va? mun de kɛra e bɛ bɔ n'an ye kɛnɛma ka da dun n'an ye funteni na mun de la ala funteni de bɛ kɛnɛma o tɛ kelen tɛ so kɔnɔ yan an sigilen bɛ yiri suma kɔnɔ ko funteni bɛ kɛnɛma bebe ne de y'a f'i ye funteni ba de bɛ kɛnɛma walahi n bɛ se k'i sen digidigi yan i sigi n k'i sen digidigi i ma nin funteni ba in na sumaya min bɛ yan ala de b'a dɔn an filɛ nɛma na mais fiɲɛ kalama yɛrɛ de bɛ kɛnɛma n'i ma i ka bana kɛnɛma wa ou bien i ka bana i ka so kɔnɔ jumɛn ka di donc ne y'a faamuya sisan ni Aïcha de kun don i kun b'o sen digidigi kɛnɛma o depuis ne ko e k'an sen digidigi dɔrɔn i ye yɔrɔw lajɛ k'a fɔ k'an ka don so kɔnɔ ça fait e bɛ maloya ne ye kɛnɛma la ilaha illallah muhamad rasulullah e bebe a fa safurula nin kuma kan a fɔ nin daji tu wallahi ka daji tu n b'a kunu de n t'a tu ne bɛ ka siɲɛ de f'i ɲɛna e bɛ ka tiɲɛ jumɛn fɔ ne ka mun bɛ Aïcha bolo bébé ne ma mun de to e t'a la diɲɛ fɛn bɛɛ k'Aïcha se la ilaha i jɔ sa minnu e bɛ ka dusu ta o bila sa i b'a ye ni muso bɛ diɲɛ kɔnɔ ne bɛ min fɛ o ye lagare sabali sa ne ma ban ka digi sa funteni ne y'a kɛ wallahi funteni foyi m'a kɛ ni Aïcha kun don fo i bɛ pressé k'o sen minɛ ala sa e ya dan ni e ma changer ni e mi kile e b'a dɔn ne ye mɔgɔ min acha ne b'a dɔn e mɔgɔ mais e ka sabali sa i b'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen chérie fɛn fɛn ka di ye m'a kɛ sisan e ka desu ninnu kunu ne yɛrɛ ma se k'u ko o y'a sɔrɔ ci teliman dɔ bɛ an tɛ taa n k'u ko wa ne y'i ka desu ko
n yɛrɛ b'i ko k'i jɛ ka sɔrɔ k'i masi e ma mɔgɔ nɔgɔlen o maseli man di i b'a ko k'a jɛ de pra ka sɔrɔ k'a sɛrɛvɛti kɛ k'a jɔsi k'a ɲɛ très bien ka sɔrɔ k'a ni masi f'a bɛ sunɔgɔ ne ko k'e la o man di yan. I ye ne ko kunun ne ma jɛ dɛ. bi bɛ jɛ i b'a dɔn kunun ta in dɛ o y'a sɔrɔ kow de cayara kunkolo la kow cayara. N ka jɛ bi dɛ da. N ka jɛ dɛ. Ma kanu da. N'i ko ko t'i jɛ. N ka jɛ dɛ. Walayi. I sigi jɔ an ka docteur wele. N'an ka docteur wele. I jɔ an ka docteur wele dɛ. A tɛ k'i dimi kosɛbɛ. A bɛ ka tɛmɛ o. A bɛ ka tɛmɛ? mais o maɲi o an ka docteur wele a ka lajɛ min b'a la de. Yala sakara ka n'o kɛ sa e ka ne lamɛn bɛ ye. Ah ok n tulo b'i la. I tigɛ to a la dɔrɔn. A bɛ tɛmɛ sisan. A fa yɛrɛ fini b'a la sa. Mamita. A y'a da. I ka wulila ka sigi de. A kunkolo nana fo yan fana. Walayi. Mamita nin bɛɛ kun de ye parce que ne k'e ma ko dɔrɔn n bi baro bɔra a ma. Sinon ni ala cɛ kɔnɔdimi dimi min tun bɛ kan o tɛ se ka ban nin yɔrɔ in na tan tɔ. Kara halisa a bɛ ne kan sa. E m'a fɔ sa k'a banna. Dimi to ka walanga a bɛ tila ka kuru. Mamita. Walayi bi docteur ye. Dimi walanga kuru e kɔnɔ e b'o bɛɛ dɔn. Docteur b'a fɔ muso ɲɛna mais o tɛ sɔn cɛ k'a mɛn de dɛ. Bon kana to ka nin pression na sugu nin ta quoi. J'aime pas ça. I bɔra ɲa n bɛ ka ɲɛf'i ɲɛna ko n cousine don n taara n cousine bila. I t'i calmer. Kara. Oui. O duna n y'a f'i ɲɛna n ye taa ni woro ye e ye jumɛn fɔ. Ne k'i ma n ko bɛna taa ni woro ye Mamita. Halisa e ma kuma f'i somɔgɔw ɲɛna. Ayi ne ma kuma f'u ɲɛna fɔlɔ n bɛna f'u ye o n bɛ k'a to ni pɛrɛnna de tile 2 na dɔrɔn. Kara pɛrɛnni ko tɛ nin na dɛ ni kɔnɔ bɛna se yɛrɛ sɔnni halisa e ma pɛrɛn e ma foyi f'i ka mɔgɔw ye. Mamita i kɔnɔ yɛrɛ bɛ ka se i kɔnɔ foyi tɛ ka fara i kɔnɔ bonya na. Kara o tɛ sa mɔgɔ dɔw bɛ yen olu kɔnɔ tɛ bɔ o. Ne ka kɔnɔmaya bɛ ka na ɲɛda ninnu de la e tɛ olu funufunu ne na. Tiɲɛ yɛrɛ la i ɲɛda bɛ ka funu. Depuis ne ye dɔ i ɲɛda bɛ tan tɔ. Ee Kara. Mais Mamita n b'a fɔ cogo di a tɛ ka dɔ i fari la yɛrɛ k'i kɔnɔma don. Kara kuma furuko in na ba ye. Ne k'i ma n ko n bɛ ka furuko in ɲɛnabɔ n bɛ ka n tɔntɔn dɔ de kɔnɔ n'o nana dɔrɔn ne b'a kuma ɲɛfɔ ɲɛna. E man di ta yɛrɛ ka taa ni président aw ka so. Ayi présentation to yen fɔlɔ bɛ ni ne kuma n'u fɛ fɔlɔ ne bɛ sɔrɔ ka t'i présenter kɛ i ne ma taa fɛn min fɔ olu ɲɛna fɔlɔ ne bɛ girin k'e ta ka don n'o kan. Kara nin ko in kɛ walayi ne ma dala ni e bɛna ne furu. Mamita. I dun tɛ se ka kɔrɔ da ne na k'i tɛ ne furu Kara. A kɛra o ya. Ni ne somɔgɔw ye ne gɛn sisan dun wagati bɛ ne somɔgɔw bɛ ne lasigi ne b'a fɔ ɲɛna ko Kara bɛna ni woro ye woro bɛ na woro tɛ ka na kɔnɔ yɛrɛ bɛ ka avancer yɛrɛ. Woro bɛ nale o e k'a to tantɔ woro bɛ nale tile 2 na dɔrɔn i fana sa. N'i ko tile 2 in na dɛ Kara. Tile 2 na kɛ n'i ko girin a bɛ tiɲɛ de o. A b'i dɔn dɔɔni. O fana ka ɲi d'e ma. Nin jan. Kara nin jumɛn. Mun de don. Ayi ne ɲininka de nin jumɛn. Ne ko mun de don. Dɔ de taara ka nin to yan o. Dɔ bɛ taa ka nin to yan cogo di. E bɛ sɔrɔ ne dɔgɔnin ka fɛn dɔ don. E dɔgɔnin jɔ. Jɛnɛbu kɛ. E bɛ sɔrɔ Jɛnɛbu ta de don kɛ. Jɛnɛbu. A bɛ se ka kɛ n cousine fana ɲinana. E cousine tɔgɔ. Asi. A bɛ se ka kɛ n cousine nin jan sa. Kara. Kara i ɲɛ b'a la kɛ walayi bilayi i ka kalabanciya bɛ ka caya a bɛ ni Ala ni kira cɛ. Fɛn bɛɛ ni Ala cɛ i ka kalabanciya bɛ ka caya. Ne ka sira foyi de t'u la a sira in wa an kana se ne ka sira foyi t'u la. Ɲaw ye moto sanfɛ sisan nɔ o m'a bɔ bilayi ni siriya nɔ a siriya nɔ de o. Bilayi a siriya a tatɔ de a seginna k'a labɛn tuguni a bɛ taa so a ɲinana a kɔ fɛn bɛɛ n'Ala cɛ ni sidi. I bɛ ka segin tuguni. Ne tɛna n siden wolo aw Kara. Walayi n'i kɔnɔ ye dimi a tuguni. Ne kɔrɔ ye dimi i bɛ taa ne ye dɔgɔtɔrɔso la Kara a bɛna cɛ a den yɛrɛ ne bɛ den in faga n ka se ka lafiya parce que nin sɔndiya tɛ se ka fara kɔnɔ yɛrɛ dimi kan ko ne bɛ se k'o bɛɛ kun ou bien hakili la ne ye orombo de ye côté digi ne la. Mamita. N'i ka sunkuru de ye Kara sunkuru bɛ na yan diɲɛ don o don. Ti ne k'i ma n ko sunkuru tɛ n ko cousine don. K'i sunkuru de don. N'i cousine don a wele ka diya. Awɔ k'a wele ka d'e ma. A wele ka diya e m'a fɔ k'i cousine don wa n'i cousine don i b'a wele ka diya nɔ de kɛ. Ok Mamita. E cousine tɛ. Awɔ taa so sa e ka taa so. Ne tɛ taa so dɛ i b'a wele de a bɛ n'a sɔrɔ. Cɛ ne k'i ka taa so n bɛ tila k'i wele. E tɛ taa. Yan ma kɛ sunkurubaw jatigi ye sa e tɛ sunkurubaw jatigi ya min mana kɔrɔ wɔrɔ u bɛna ka ŋaɲa tigɛ yan u bɛna ni sɔrɔ yan an b'a ŋaɲa yan an b'a tigɛ ɲɔgɔn. Ne tɛ taa ne bɛ taa. O tuma mun de kɛra ne ye n siden o la ka kɔnɔ da n na ko min Zayidu ma bonya bilayi n bɛ ko bɛɛ yir'i la fo hɛrɛ i m'a fɔ k'i cousine fo n ka n tigɛ da nin ko in kisɛ
sigilen to ya Cioè, o si vuoi tere o si vuoi baro. Aggresse fucce, grille nu. Me ni tete gerna direte sa dare. Asi a croise. Wani. Vrai. Cioè, ma te ne si suwe. Bila mai. Ne ma kanga die glomina kana gerena no. Cioè, e fene yo yi bika ci wani bulu. Cioè, fara cela sa. Kani to kani musokoroba bora sisanga na abunya pe. No, anyana ma tere. Una ke mo na sukuru na soro te kwa. Sibo uli. Wani. Cioè, kanan deme bai. Ibaro. Ya ni sigoro e fene te ko nyuma ke e yi yi be mo la modala sigidala. Ni ga ndiri bi fana su fe be fo akle fe be fo. Ai me. Ngate ne ma bali glomina. Ai sa e fene be ga ci chugo mina tu isa kana ci sa e bena chela mo la sa. E na to mo na bo akala mo go che fa. Ai me sigida be abunya ba kan be buran ke te wuli ai antu nyoko na ne ga jodi wan ne ga jodi ne de ba do. Te fi fa. Te fi ko ro ba fo ga glomina ba fo lo bai. Na ni mo so ba buran kala ma ban pege mo go la ngulu di. Voilà. Não tá puta sa. Simbo agora que é. Semana tinha. Chegando chef uya. Ga jande ni doni mo so ba bora kan so jo ha bai pudi. Kana manga kire. Ko go chugudi. Allo do rebe mo. Tel la teme. Afre. Frère. La teme. Chef be propre la de. Ni la ba. C'est où ni toi. So ni anga bis che ayo che au lo fe bila che au fly ayo ka boro sa ayo ka boro ayo da bo ayo da bo ala ni ne ka jodi one ne ka che ba ko no andu ya fi ni me to kula ko da jodi ni na don dron soro e ka se gi fa o te o parti son o soro dron ni ba senka Pascal c'est pas loya ni pa bolo goro bai ni pa nya goro re ti sa fon ko ma daman datura no ni ne ka de majala re molo ayo ka te wuli che o wan che ko be cha ga fa mai de ni ba ka ne be chune ni ma to wa do ni bo do ni na man Allah ba de ga fere to ko de ha ko ba ti amin na te mege o na ngani plan wa ngana ni ibaro ni sigani filao te sigan a benala utalati o che fene ga ko bi ga da mata mede menye che la sigi yere che ga glom ne yabo che sabali sai fene sa te wuli sa che manga da ka sa a juri du sa muna nge mo na sukuro e kasoro che glom na aya famu ama foi famu no do abse ka taga ko glo kasa me bo c'est bon ne bo gérer ça ne ga juri du ne bo gérer abine la main abine la main ka te wuli kana dimi quoi kana dimi bila pela ma fama min marché temps ya fama wan ti ta ji do ni ko mi nyama tege ah voilà ala ka fiye ki ele so ya je ko ni ababa ba ni mona ani je wallahi ne ka che su ba bla fena te do gen ko ngomi ana weteria e bijara il faut 3 heures bijara o ma gara kidaya tete grazie ga jo ah c'est to kaw te kaw Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc maintenant les vidéos qui pour qui ka fo ana ganga série janfa o be bla mardi 11h kuma ni ala ma basi ke donc on va connecter to la chaîne YouTube la Kara Design officielle na ala so ama avec série janfa so la sans fait mardi à partir de 11h. Bon un numéro flène ni mo bana pour que ganga film sponsorisé ou bien ni mo bana qui hagina di parce que bébé film le bébé hagina soro donc ni mo qui hagina faena ou bien conseil d'ama amana ke femme fin donc c'est ka wel numéro na merci.